Minɛn qualité caman bɛ ɲina quoi denmisɛnnin samara yɛrɛ an ka baaraw ye a bɛ san 3 ɲɔgɔnna bɔ sisan minɛn qualité caman bɛ yen nɔ Salo ani ɲina tɛ kelen wa salo feerew a diyara an na quoi an bɛ feere kɛ cogoya min na san tɔw la ni ɲinɛ ta ka fara belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ quoi parce que san tɔw la nin waati b'a sɔrɔ sugu falen don sanniw bɛ ka kɛ mais ɲinɛ ta in sugu falen don seli selen don sanni tɛ yen. Bon client bɛ se ka na sa client tan bɛ se ka na ɲininkali kɛ sisan bon kelen i bɛ se ka fila de bɛ se ka sanni k'a la sinon a tɔ si tɛ se ni seli surunyana marché bɛ caya tuguni parce que seli tɔ mana to tile kelen ou bien tile fila sufɛ marché bɛ fara kan quoi bon u bɛ dɔ fara tile janya kan ni marché dan ye tile fila ye ni marché ye sufɛla ni tile fila dɔw yɛrɛ bɛ na sugu kɔnɔ hali n'u mana sanni kɛ u bɛ na munumunu ten dɔrɔn pour que ka finiw lajɛ ani samaraw a bɛɛ tɛ sannikɛla ye mais sanni fanga bɛ bonya o waati ninnu na quoi. O ma yɛlɛma o b'a cogoya kelen na an bɛ mun feere mun na tɔrɔli 400 500 600 800 o y'a cayalen mais sugu tɛ yen. taa da gɛlɛya an bɛ dɔn dɔrɔn de ɲini a kan an bɛ dɔn dɔrɔn ɲini a kan an bɛ se ka biduru yɛlɛ a kan dɔrɔn o biduru ni y'an biduru bɔ a la mun b'o kɔfɛ an bɛ da o dɔrɔn de ma. An bɛ tɔnɔ dɔɔni sɔrɔ a la a bɛ dépend marché la parce que samaraw 50 150 yɛrɛ dɔw la bɔ ni marché fanga bonyana an tɛ jɔn tɔnɔ na quoi a bɛ na n'i y'a fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ye fantanw de ye n'an y'a fara ɲɔgɔn kan n'i sera ka caman sɔrɔ marché caman kɛ tile kɔnɔ i bɛ dɔɔni sɔrɔ quoi. Bon, ne nana sɔngɔ ka fisa dɔɔni différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲumanw bɔlen don nin na wa o prix ka fisa dɔɔni sabali taw ye. Wariko de bɛ yen quoi fɛn bɛɛ bɛ wariko de bolo o ye jamana yɛrɛ cogoya ye quoi mɔgɔ tɛ jigin mɔgɔ la o la. Alhamdulillah an kɔni bɛ Ala tanu dɔɔni don ni ale ye 300 de. An bɛ mɔgɔw la ou bien fɛn an kɔni an ma se ka ɲinɛ ta yɛrɛ de faamu mɛnɛ bɛɛ bɛ ka kule ko ça va pas. Polisiw bɛ to k'an tɔɔrɔ mais u ma se a fɔlɔ kɔni o degun de b'an kan n'u nana an bɛ girin an ka minɛnw bɛ bɔn an m'u ye ɲinɛ fɔlɔ mais an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka taa d'u ma u ma se fɔlɔ a bɛ se ka kɛ o de kɛlen don k'u bala la wa min don an t'a dɔn. Bon jama sigiyɔrɔko fana b'an na ka place tɛ yen u bɛ na u b'an bousculer an bɛ ɲɔgɔn bousculer an b'an jɔ yan place tɛ yen an bɛ débrouiller nin cogo in na tan dɔrɔn k'an jɔ k'an ka feere kɛ an kɔni an ma ta sɔrɔ mais a bɛ sɔrɔ gɛlɛya kan quoi.